wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye 𝐲'𝐻𝐿 ye min ye an ka sɔrɔdasiw ni u dɛmɛjɛkulu n'o ye irisilakaw ye fala ye ko wulikajɔ halisa a bɛ senna ani dugukolo la kɔlɔsili ka kɛ ni dugukoloko baara ye min ye araba tɛmɛnen tarata tɛmɛnen utukalo tile 4 wulikajɔ kɛra Tesalitina nɔgɔndugu n'a bolokandugu bɛɛ lajɛlen na. Jateminɛw y'a yira sa k'a fɔ ko 𝐵𝐴𝐺 minnu bɛ yen n'olu ye usine ni FLA ye olu kun kɛlen don ka taa sanubɔyɔrɔ dɔ ta k'o jaso k'u ka baaraw kɛ o la fɛn fɛn bɛ yen armée goni k'a bɛɛ ka fala ye u ma mɔnna sabula min ye sanubɔyɔrɔ in ye a ma yamaruya bi a ma yamaruya sini wolomasiri tabaw y'a yira sa k'u ka kɛlɛ minnu bɛ dugu ma olu wasa don tɔw la kunungo n'o tun ye utukalo tile 5 ye jɛɛrɛjɛkulu wɛrɛ fana tun bɛ 𝐵𝐴𝐺 bolo maramafɛn ni kɛlɛkɛminɛnw camanba de o bɔr'u yɔrɔ tabirisatikaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ 𝐤'𝐶 ko u y'o fana gosi ko n'u minɛnw bɛɛ lajɛlen kari ni u ka pankuru ye n'o ye drone 𝐜𝐻𝐿 ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛ senna sa Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka ni 𝐵𝐴𝐺 kɔni bɛ wo kɔnɔ ka se ka u ɲini k'u ka ko bɛɛ lajɛlen k'o ban min ye armée a n'a dɛmɛjɛkulu n'o ye irisilakaw ye cɛsiri ni timinanja ni baara kɛcogo ɲuman ko ka u fo la k'a ɲini dugudenw fɛ sa ko halisa senkɔrɔma dondonni fala ye an ka dɔ fara o kan yaasa se o bɛ se ka sɔrɔ cogo min n'o ka di bɛɛ lajɛlen ye halisa wolomasiri tabaw ka ko hukumu kɔnɔna sa fala ye an bɛ taa Tumutu n'an donna Tumutu DDRI baara min tun bɛ sa maa 394 olu ka baara banna a ɲininiw fɛ sa o ka kɛ fasoden ɲuman ye jamana o k'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ olu yɛrɛ ka yɔrɔ in sa n'o ye centre opérationnel min sigilen don MINUSMA dagayɔrɔ kɔrɔ la fala ye Tɔnbukutukaw fɛ yen baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ye ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye an ka gouverneur ye contrôleur principal de police Bakun Kante ale tun bɛ ko in a ɲɛmaaya la a kɛrɛfɛ sa min ye tawudeni gouverneur ka directeur de cabinet Bole Mawududu Babi ale fana tun bɛ yen DDRI ɲɛmaaw fana tun bɛ yen lieutenant colonel Amadu Konare i b'a dɔn kɔni fala yi an ka fanga d'an kan ale DDRI ko b'ale de bolo fala ye Tumutukaw fɛ yen o la sa marabolo ɲɛmaaw diinɛtigiw laadatigiw Tumutu maabaw an bɛɛ lajɛlen n'an ka kɔlɔsi n'an ka kitabu n'an ka minɛnw bɛɛ lajɛlen fala ye ka fara denmisɛnninw ni musow kan an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kalo 6 kalankunjɛ in kɛnɛ kan min ye kalan in ye sɔrɔdasiya denmisɛnninya bɛ daminɛ ni kalan minnu ye fala ye i ka se ka marafa dɔn ka sɔrɔdasiya yɛrɛ sariyaw dɔn kalan minnu bɛ sigi sen kan mugu bɛ ci cogo min ye kɔngɔlaminɛ ani minɔgɔlaminɛ k'o bɛɛ lajɛlen faamuya k'o f'u ye o kalan kuncɛlen sa min ye an bɛɛ dan fala ye o ye Birama Jara ye a ka kuru ye 16 buruburu 43 ye kɛnɛ kan ye ale n'a ɲɔgɔnna tɔw bɛɛ lajɛlen ka jɔnjɔn dir'u ma kɛnɛ kan yaasa k'a yira maaw la sa k'a fɔ ko marafa minnu dir'u ma k'u sera ka o baaraw faamu PM n'o ye pistolet mitrailleur ye PKM a n'a fɔ u b'a fɔ ma ko 12-7 fala ye o dir'olu ma sa k'u ka tɛgɛla ne kɔni dara n jɔ fo Gunamu sira la fala ye n'a kɛra min ye Bakun de y'u sigi k'u ɲɛsin a ko ma ye maakuraw talen ka bɔ sɔrɔdasiya la k'olu ka na mugu ci a sigilen ɲɛna fala ye a kɛlɛ tɛgɛrɛya u y'o kɛ ka se ka o ɲɛ yira maaw la bɛɛ lajɛlen maaw taara ten ɲɔgɔn jaa ko maa minnu filɛ nin fala ye u ye kalan min kɛ k'u y'a faamu o la sa dugukoloko ɲɛmaa bɛ maa min bolo n'o ye Seydou Basiru Ɲagadu ye silansi ye ale y'u fo baara kɛcogo ɲuman na ale kɔfɛ sa min ye gouverneur ka directeur de cabinet n'o bɛ tawudeni ta ye ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko baara in k'a kɛcogo ko a ɲɛna kosɛbɛ ko nin b'a to furugu ale ni ko faamuyabaliya baaraw kan ka kɛ cogo min na wa ale a ka fɔla fana k'a b'a yira sa k'a fɔ ko armée a ka sanayɛlɛ ko nɔgɔ t'a la tuguni Bakun Kante ale ko k'a bɛ denmisɛnnin ninnu fo minnu nalen filɛ nin san kana fara wolomasiri tabaw ka ko kan k'u k'a dɔn k'a fɔ san kɔni ko ɲɛmaaw ye min fɔ Maliko la ko o de bɛ sen